je kan do su fana bɛ n'a ko kan do dɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn nin ye brève kɛnɛ ye ninnu y'u kɔnɔfa sogo de la ya basogo dibi ma u y'o de duya bi dɔw yɛrɛ bi u dɛsɛlen don ka taa so u sigilen don ɲɛna ko surafana wɛrɛ bɛnalen ina tamaro ɲimi yan sɔɔni sisan bi su in na ta wulilen don irisiw fɛ yen u ka yɔrɔ min bɛ yen n'o ye dugu kɛrɛfɛla suguba dɔ ye terorisiw kɔni taara firi yen kan a ko kɔni soroba ɲaaminen don nin waati in na nka n'ala sɔnna a ma an na dɔ fɔ a la su in na lakalita jugukɛlaw ni lakalita ɲumankɛlaw bɛɛ y'i sago sɔrɔ sa irisi kɔni ataki terorisi f'an k'o ko tɔ laban lajɛ fɔlɔ nka a kɔni bɛ sen na yɔrɔ jamara fɔlɔ yɔrɔ surumɔrɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi ye juma ye bi ye sibiri su ye sa o juma kɔni ale su tɛmɛna kunun ko n'an ye bɛɛ fo an bɛ bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ ko su in na kunnafoni telimanw kɛnɛ o de ye o ye brève ye walawalali ni kuma caman ni taa ni ka segin caman tɛ ale la ale yɛrɛ ka teli a nɔ kan sabula a tɔgɔ yɛrɛ y'o ye jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi ye a bɛ jibondo min sigi Mali kɔnɔ kabini san 2021 fo kana se ɲinan ma o ye 300 sɔrɔ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na waleya in bɛ tali kɛ musaka min ale yɛrɛ y'o ta k'a fɔ ko a n'o o di yaasa ka maaw dɛmɛ se tɛ minnu ye n'o bɛ bɔ a yɛrɛ ka musaka la jibondo kɔni ko ji o bɛ se ka na ni yiriwali ye ji a bɛ se ka na ni lakana ye wa ji siniɲɛsigi don foyi tɛ taa ji kɔ direction générale du commerce et de la concurrence yaasa sukaro sɔngɔ ka nɔgɔ ale ye butigi témoin sigi Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na wa téléphone numéro b'u la caman bɛ Bamakɔ yan an y'u wele sukaro bɛ yen gouvernement ye sɔngɔ min fɔ a la ni maa min mago bɛ numéro la i mago b'aw ka kin butigiw la ni y'an wele an n'a yɔrɔ f'i ye k'a numéro d'i ma i na i ka baara kɛ ni a ye sabula yen kɔni gouvernement ye sɔngɔ min fɔ olu bɛ k'a feere o la n tɛ sugu kɔnɔ ta fɔ dɛ parce que sugu kɔnɔ an taara ɲini 7,000 6,000 nka min ye yen kɔni ye gouvernement ka sukaro in a bɛ fɔ ma ko N sukala ni sukaro o bɛ sɔrɔ o butigiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa numéro bɛɛ lajɛlen min ye DNCC maaw ye olu b'o wuli ka jɔ n'o baara la Gawokaw u y'a yira k'a fɔ ko sukaro tɔni 1000 min fɔra n'a fɔra ko ka taa Gawo ko 1000 na ko min ye tɔni 20 ye o sera olu fɛ yen olu bɛ ka di jagokɛlaw ma u k'a feere maaw ma 120 o bɔrɔ ti 600 ye ko ni min b'a fɛ i ka taa san Gawokaw ka o butigiw la duguladenw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ ɲɛ sigara a kan k'a fɔ ko sukaro nana wa a bɛ ka feere o sɔngɔ la ni maa min kɔni k'i bɛ sukaro wɛrɛ fɛ sa o kɔni ma fɔ dɛ nka Gawo kɔnɔna na sukaro in sera wa jamanakuntigi ye layidu min ta ko a baara bɛ ka kɛ n'an bɔra Gawo Mali ale Segu mara a Dɔngɔnɔdugu a n'a Moti mara ko bi ko maaw bɛ ka boli ka bɔ Burukina de ka na olu yen fa kosɛbɛ fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa maa minnu bɛ n'olu ka u sigiyɔrɔw bila ka bɔ Burukina ka siran kɛlɛ ɲɛ kunbɛ cogo bɛ se ka kɛ olu la cogo min sabula Mali yɛrɛ taw bɛ yen an yɛrɛ ka déplacé interne b'an bolo jamana kɔnɔna na ko n'i y'a jateminɛ ko tile o tile maa 500 de bɛ bɔ Burukina ka don Mali ale kɔnɔna na wa o tile fana sigiyɔrɔ t'u bolo taayɔrɔ t'u bolo u kɔni sigilen don ten min ye maa 25 o de bɛ nin waati in na Korokaw olu dɔrɔn fɛ yen o ye minnu sera ka boli joona ka bɔ olu ye se sɔrɔ olu sera Korokaw fɛ yen an ka seko ni dɔnko o ŋaraba n'o ye Umu Sangare ye Faransi ka jɔnjɔn min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko ordre des arts des lettres k'u y'o d'ale ma kunun baara in kɛra Bamakɔ yan min ye Faransi ambassade lasigidenso olu de ye jɔnjɔn in ta ka di Umu Sangare ma Umu Sangare tɛ artiste fɔlɔ ye Mali kɔnɔ min ye jɔnjɔn in sɔrɔ artiste dɔw y'a sɔrɔ ka tɛmɛ min ye an yɛrɛ ka kunnafonidila dɔw fana y'a sɔrɔ ka tɛmɛ
min ye nin baara in ye a siɲɛ fɔlɔ fana tɛ nin ye faransi ka ale baara kɛ an ka jamana kɔnɔna na an b'a fɔ Umu Sangare sa ko an b'a fo Forum de Bamako ni o ye jɛkulu ye min bɛ sigi san o san an ka jamana kɔnɔ a ɲɛmaaba n'o ye Abdula Kulubali ye ale kun taara Sogɛli fɛ yen kunungo a taara yira la k'a fɔ ko ɲina u bɛna na Forum de Bamako min sigi san 2024 kɔnɔna na k'o bɛna na tali kɛ bɛn keleya ale ni yiriwali diɲɛ maa mafalenw caman k'olu kan ka na min ye Abdula ye a kɔni ye ɲɛfɔli kɛ a ye k'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛnna waati min kan o ye mɛ kalo tile 23 a tile 24 n'a tile 25 ko jɛrɛ in ana kɛ azalayi kɔnɔna na diɲɛ fantan naani maa bɛɛ lajɛlen de bɛna ka na Forum de Bamako in ale kɛnɛ kan ko nin bɛna na k'a ta ko 24 nan ye jɛrɛ in ale bɛ sigi Bamako kɔnɔna na irisikaw alamisa ni juma k'olu kɔni ye wulikajɔ belebelew de ta ka ɲɛsin n'u ka pankuru ye Ukraine ale dagayɔrɔw ma Ukraine nafasɔrɔyɔrɔw Ukraine kuranbɔyɔrɔw k'u kɔni ye gosili caman de kɛ ye fo ka min ye Ukraine kaw u ka sobaw n'u ka yɔrɔba dɔw ko olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ Moscow kaw u y'a yira fana k'a fɔ ko nin waati in na olu kun bɛ ka kɛlɛ taabolo min na Ukraine kaw fɛ yen ko an na yɛlɛma ka bɔ o la ko k'a kɛ u taabolo ye taabolo min ni o kɔni u tɛna o to tuguni k'u sigi ka u bolo fila da u sen kan bi an y'a mɛn k'a fɔ ko o irisi kelenw fɛ yen min ye atanta ye o bi sen n'a ye u ka Moscow kɛrɛfɛla la feerelikɛyɔrɔba dɔ bɛ yen banbanciwale kɛbaa dɔw kɔni kɛlen don ka maaw laminɛ so dɔ kɔnɔ mugukan kɔni bɛ ka ci cogo min a bɛ ka ci ten kabini fitiri ma gɛn fo ka na se nin waati in ma min ye maaw kɔni ye u talen don otage la yen u y'a yira k'a fɔ ko maa caman bɛ yen olu ye degun sɔrɔ caman bɛ yen olu joginna u sera ka olu ta min ye sapeur pompiers ye olu bɛ wuli ka jɔ la u y'a yira fana k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli na kɛ nin ko in na sabula nin ko a bɔra irisiw furu fɛ u kun sigilen tɛ n'a ye cogoya si la k'a fɔ ko nin waleya bɛ se ka kɛ o de la k'a daminɛ miniti 15 ka taa se miniti 20 ɲɔgɔnna ma maa minnu bɛ kɔnɔna na olu dɔw sera ka welewelema bila u somaw ma dɔw fana ye welewelema bila sapeur pompiers ma maa 100 ɲɔgɔnna kɔni o de bɛ so in kɔnɔna na n'o ye feerelikɛyɔrɔ in ye fan dɔ fɛ kɔni n'o ye so in fan dɔ ye tasuma kɔni wulilen don o la min ye kunnafonidilaw ye sa olu kɔni hirila yɔrɔ in kan ka t'u jɔ k'a lajɛ olu dɔw bɛ a sangaso fɔlɔw la olu kɔni bɛ ka tasuma lajɛ sangaso 4nan ale ni a yɔrɔ sanfɛlaw la ko nin waleya in kɔni a bɛɛla irisilakaw la sabula u kun sigilen tɛ ni nin ye nka ko su ka jan n'ala n'a kɛra sɔnna ma min bɛna na bɔ a tɔ la an na o da aw tulo ka sini wɔlɔfɔw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko dimanche don olu bɛ taa kalata la o ye jamanakuntigi kalata ye kalata in bɛ tali kɛ min ye jamanakuntigi o bɛ se ka sugandi cogo min Senegalikaw fɛ yen Birisa Ɲami min n'o ma se ka ɲɛ sɔrɔ Macky Sall fɛ k'u ka conseil constitutionnel ale kɔni y'a dati min fɔ sa n'o o ye kalata don ye o ye dimanche nata ye maa 19 k'o de semina ye kalata in na bi wulada in na min ye Ablaye Wade ale denkɛ Karim Wade o ko ko ale ni wasa don Usmane Sonko ka cɛbɔ la n'o ye Bassirou Diomaye Faye ye Bassirou Diomaye Faye kamalennin ko ale kɔni man ka di bi sabula ale yɛrɛ de favori ye élection in na dɔgɔkun tɛmɛnen dɔrɔn de ale ni Usmane Sonko fila u bɔra kaso la u ye campagne daminɛ Bassirou Faye yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko maaw kana siran ale ɲɛ ale man ka kɛ siranna maa ye sabula ale fana ye Senegalika de ye kuma minnu bɛ bɔ olu da n'o bɛ maa minnu jatigɛ olu kan ka dɔn k'a fɔ Senegalika nafa bɛ min na Senegalika se bɛ kɛ min na ko olu bɛna na o de kɛ Ablaye Wade denkɛ n'o ye Karim Wade ye a ko ale ye laɲini kɛ ale ye bɛɛ lajɛlen da sumusumu ale ye wulikajɔ caman kɛ yaasa ka se ka ko in bɛɛ lajɛlen faamu ko ale y'a ye k'a fɔ bi n'ale y'i fanga fara min ye Bassirou Diomaye Faye kan k'o bɛ se ka se sɔrɔ ko wa fana k'o taabolo o ka baara kɛcogo ko o y'ale diya ko wa ko ale bɛ Bassirou Faye dɛmɛ ko yaasa min ye Macky Sall kun ye élection ntiri suyɛli min boloda yaasa ka se ka Amadou Bala gagner ko ka se ka o bali Senegal bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ko o ye ale wulikun ye diɲɛ seleke 4 jɛɛrɛ min bɛ kɛ ndulata ni farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna n'a bɛ fɔ a ma ko Jeux olympiques ale labɛnw bɛ sen na Mayer ni ale ye senfa piripiri maa ye ɲɛbila boli min tun bɛ ka kɛ Santiago kaw fɛ yen ko ale y'a yɛrɛ minɛ koyi a ko nin boli in ale m'a labɛn wa ale bɛ se boli min na kosɛbɛ n'o ye Kevin Mayer ye ko nin ŋɔni ɲinan ta in ale ma labɛn kɛ koyi ale tɛna se ka ye nin kɛnɛ kan ale y'i sen bɔ a la
Fransikaw yɛrɛ fɛ u ka yɔrɔ min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Yves du Manoir ale fana ye yɔrɔ mafalenba ye Fransikaw fɛ u y'a yira ko nin y'a san 100 juillet min kɛra Fransikaw fɛ san 1924 san k'o kɛra nin dulatan kɛnɛ in na dulatan kɛnɛ u y'a kurakuraya ko ɲinan fana min ye Jeux olympiques ye san 100 tɛmɛnen kɔfɛ sa u b'a fɔ min ma ko hockey sur gazon ale ni patinage n'a tɔw ko olu na kɛ kɛnɛ in kan sabula Faransi kɛlen don ka yɔrɔ caman de ta Jeux in hukumu kɔnɔna na waraw bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu na ko nin yɔrɔ mafalen kɔni ko o fana bɛ a la Irisilakaw ko nin an ka kibaruya laban min sɔrɔ Irisilakaw kan o ye k'a fɔ u ka finitigiw k'olu kɛlen don ka so in bɛɛ lajɛlen lamini nin waati in na maa maa k'a bɛ boli ka bɔ u bɛ ka olu dɛrɛ maa maa ye munumunu salo kɛ i b'a la i t'a la wo i tun b'a kɔnɔ o a bɛɛ de bɛ ka minɛ fɔlɔ i ye kunnafonidila ye o i sera ye cogo min o na ɲɛɲini ko minnu tun bɛ yen n'olu girinna ka taa kɛ lakalitaɲinaw ye k'olu kɛra maa minɛlen fɔlɔw ye filanan mun dara olu kan o ye kunnafonidila minnu tun bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka labɔ fana minnu bɛ ka boli k'u senfa k'u ye yɔrɔ in bɛɛ de lamini n b'a la n t'a la fɔlɔ o tɛ dɔ fɔlɔ dɛ i bɛ minɛ fɔlɔ de u na tila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a kɔfɛ ko sabula dɔ bɛ se k'a fɔ ka boli ka bɔ ko ale kun sen tɛ nin na ale ma nin kɛ ale mana nin kama i na tila ka t'o ɲɛfɔ kɔfɛ kunnafonidilaw kɔni salola yɔrɔ min kɔni e ko maa na to yen parce que fɛn ninnu filɛ nin n'u kɛra kojugukɛla bɛ se k'i polokoti ka bɔ ka mɔgɔw girinnen to k'u y'a yɔrɔ bɛɛ de lamini sisan pewu maa maa kɔni e b'a la sa i t'a la sa i na tila ka ɲɛfɔli de kɛ kɔfɛ o ye kibaruya labanw y'an ye min sɔrɔ Espagne premier ministre ale y'a yira k'a fɔ ko Irlande Espagne Slovénie Malte ko olu bɛna na Palestine lakodɔn han ko dɔ kɛra ten ko kɛlɛ banbali faali banbali ɲɔgɔn buruja ni ɲɔgɔn nɛni don o don k'olu Espagne sen tɛna na ye a la ko Palestinikaw sɛgɛnna ko n'Ala sɔnna ma conseil européen min kan ka kɛ n'o kan ka kɛ Bruxelles kaw fɛ yen ko olu Espagne ni Irlande ni Slovénie ni Malte k'olu kɔni bɛna nin kumakan in fɔ tɔw sɔnna sa o u ma sɔn o olu kɔni na Palestine lakodɔn u n'a na baara kɛ ka se k'a dɛmɛ ka bɔ nin degun in kɔnɔna na ko faali ko a barika bonyana kosɛbɛ min ye Palestinikaw fɛ yen ko n'i ye Palestine yɛrɛ ko ta k'a jateminɛ Israël ye faali min da u kan k'a daminɛ octobre kalo tile 7 san 2023 ko a faali bɛ ka caya maa ba 31 819 o de fatura maa ba 70 934 o de joginna ko senfɛ u ka ministre min bɛ u ka kɛnɛya ko kunna ale de kɔni ni kuma in bɛɛ lajɛlen lakali yaasa mɔgɔw bɛ se ka a faamuya cogo min Mali dulatala denmisɛnnin minnu bɛ yen ni olu ye k'an ka taa Jeux olympiques la Fransikaw fɛ yen nin ɲinan san in kɔnɔna na badenya dulatila ko olu kɔni ye Japonkaw minɛ ka 7-1 kɛ olu la n'Ala sɔnna a ma ko su in na fana Aigle olu ni Mauritanie k'an ka jouer badenya dulatana Marokokaw fɛ yen ko ndulati fana ko bɛ daminɛ sufɛla la fo 22h ko sabula sunkalo ko o bɛ senna Marokokaw olu ka seli matarafalen don cogo min n'o ma ban a ko tɛ se ka ɲɛnabɔ FMI ale y'a yira k'a fɔ k'a bɛna sɔn nɔgɔya kɛ jamanaw ye jamana minnu bɛ yen bi n'u olu ka juru tacogo n'u ka juru kɛcogo Côte d'Ivoire ko ale b'o la CFA dollar wari miliyari 1 ani kɔ k'u bɛna n'o ta k'o di min ye Côte d'Ivoire ma waati yɛlɛma kɛlɛ a bɛ se ka o kɛ cogo min Bassirou Diomaye Faye a ko ale tɛ maa ye min ye Senegal jugu ye koyi ale tɛ maa ye fana min ye zon ye wa ale ma faso nafolo suɲɛ jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min jamana kan k'i jija cogo min kibaruya mara kɛcogo ɲuman kura ko ale ka wulikajɔ kɛ kun ye o ye anw yɛrɛ fɛ yan dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Teguru donso dɔ kɔni k'o binna jan kɔrɔ ye Bamanciwale ni Jugawale kɛbaw kɔni k'u y'o sɔrɔ Bankas ale ni Bayangara ni ɲɔgɔn cɛ u kɔni ye kabalen bɔnɛ a nin na Chinois ka jamanakuntigi n'o ye Xi Jinping ye k'ale ye foli ta ka ɲɛsin Vladimir Poutine ma ko a selen a kɛlen ka se sɔrɔ kalata la kalata min n'o o kɛra kari tɛmɛnen k'a b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ko min ye Chine kɔni ye k'o ka dɛmɛ bɛ a ye Corée du Nord o jamanakuntigi fana n'o ye Kim Jong-un o fana ye foli ta ka ɲɛsin a ma ka tila ka maramafɛn dɔw labɛn k'a fɔ ko a ka olu bila a bolokɔrɔ yaasa min ye kɛlɛ minnu bɛ n'ale u bɛ se ka kɛ cogo min Irisikaw yɛrɛ fɛ yen ko Bamanciwale kɛbaa minnu bɛ yen ni Jugawale kɛbaa minnu bɛ yen ani jɛkulu minnu ka surun u la k'u ye o lisi bɔ min ye diɲɛ seleke 4 ale tɔnba o ɲɛmaaba n'o ye Guterres ye k'a bɛ kangarimada kɛ ka ɲɛsin Gaza ale kɛlɛ in ma ko ale ni Ukraine kɛlɛ k'o kana taa ɲaami ɲɔgɔn na diɲɛ seleke 4 jɛkulu ka baara fɛ ko sabula ko min ye Israel ni bɛ ka kɛlɛ min ta ka ɲɛsin Gaza ma k'o ye adamadenya siya tuluni yɛrɛ de ye k'u ti ka mɔbɔ mɔ la
denmisɛn minnu ye sini ɲɛsigi u bɛ k'olu ni bɛɛ lajɛlen nɔɔni ɲɔgɔn na dɔgɔtɔrɔso fara seli yɔrɔw kan ko min ye Nations Unies maaw ye k'u kana to ni Ukraine da ɲɔgɔn na ko kelenw tɛ k'u k'a faranfasiya ko yaasa jɛɛrɛ minnu bɛna na kɛ wa ko n'Ala sɔnn'a ma fana k'u b'a ɲini Benjamin Netanyahu fɛ a ka kɛlɛ jɔ bi a k'a jɔ sini Américains k'olu kɔni ma sɔn o ma dɛ olu y'a yira k'a fɔ ko k'a ka taa ni kɛlɛ ye Rusiw olu ni Chinois kɔni kɛlen don k'u kangara min ye Chine jamana ɲɛmaa ye k'ale ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ in ye 382 ye ko yaasa min ye u ka sifin minnu bɛ yen n'u olu kɔni bɔra u ka baaraw la dɔrɔn u ka se ka baara n'u tilara u ka kalan na dɔrɔn u ka se ka baara sɔrɔ ko sabula min ye Chine ye jɔyɔrɔ min b'a bolo yaasa u ka se ka sinsin maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka kalan kɛ taabolo bɛɛ lajɛlen fɛ u kana to sigilen k'a fɔ k'u bɛ baara wɛrɛ ɲini tuguni ko yaasa u ka se ka sinsin u ka bila sen kelen kan sa k'u ye kɔni ye ni laɲini de kɛ Chine ko ale ka jɔyɔrɔ min b'a bolo bi a bɛ ka baaraba minnu kɛ bi ko yaasa u ka sinsin sifin o sifin n'i tilara kalan na baara directement don i tɛ bila ka suma kɛ sabula min ye u ka jamana ɲɛmaaw ye olu y'o baara kɛ Sikasokaw fɛ bi sɔgɔmada in na ministre min bɛ n'o ye ministre d'État ye porte-parole du gouvernement ale tun bɛ yen baara ni baaradege ministre o ka baaraw caman bɛ olu nun donni tun bɛ yaasa togodala denmisɛnw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na baara kɛcogo ɲuman na n'Ala sɔnn'a ma sini min bɔra o kɔnɔna na an na o da outlook kan aw ka brève nin ye ale kun cɛlen ye n'Ala n'a kira sɔnn'a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 10 sabula sɔgɔma information tɛ yen sini sɔgɔma n'Ala sɔnn'a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ midi Seku Jogo ale bɛ an bolo ni min mana na bɔ o fana na farikolo ɲɛnajɛ kibaruya la Aigle ka match fana o fana bɛna na tan an bɛna na tila ka t'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ Irisiw fana fɛ yen Kataba naani bɛ yen cɛ nin ka jugu dɛ i taalen journaliste la ka sin k'i minɛ ten ko fo k'a taa ɲɛɲini nin ye ko ye dɛ e ko hali ni i ye presse yɛrɛ yira o n'i to yen de fɔlɔ e ma cɛ ka kuma mɛn a ko maa si kana bɔ a yɛrɛ kɔnɔ n'o o ma minɛ fɔlɔ maa o maa hali minnu bɛ yen ko degun b'u kan k'u bɛɛ de bɛ minɛ fɔlɔ k'a ko sɛgɛsɛgɛ Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma sini n'Ala sɔnn'a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kunnafoni wɛrɛ olu kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 12 waati n'o ye midi ye